sey kana so bi sɔgɔmada in na lajɛ tun bɛ Islamabad kaw fɛ yen ale ye Pakistan kaw ka faaba ye fala ye lajɛ in tun bɛ tali kɛ mun na ko k'a lajɛ Amɛrikɛnw ɲɛ ŋɔɲɛ min ye Irankaw ɲɛ ŋɔɲɛ u ka n'u sigi u ka kuma u k'a lajɛ fɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ furugufurugu la a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlenna kuma tɛ nin waati na marifakanw dalen don fɛɛrɛ ka sɔrɔ mun de kɛra kɛnɛ ka ye sa min ye lamɛrikɛnw ye ale ni Irankaw u kɔni u kɔ don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u ma bɛnkan sɔrɔ fala ye Amɛriki jamana kuntigi danga n'o ye J.D. Vance ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni nana nka u ma bɛnkan sɔrɔ Pakistankaw kɔni ye a ɲini jɛkulu filaw fɛ fala ye n'a ma ɲɛ ko aw nana aw sigi k'aw ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na ɲɛ ŋɔɲɛ a ma se ka bɛnkan sɔrɔ o ti kojugu ye aw kana fɔ nin kɔfɛ k'a bɛ wuli ko ka taa marifa ta tuguni a y'o layidu don anw ma yaasa an bɛ se ka baara in to sen na cogo min na o la sa min ye kɛnɛ ka ye fala ye bɛnkan ma sɔrɔ fɛn fɔlɔ min na o ye nucléaire ko ye Amɛrikɛnw ko fo ka dawulu jɔnjɔn di ale ma min ye Iran ka nucléaire baara bɛ ka kɛ cogo min a bɛ yɔrɔ min na bi a n'a ko bɛ cogo min ko k'o ɲɛfɔ olu ye min ye Irankaw ye olu ko petu dɛ k'olu mana kɛnɛ ka yan damayira kɛnɛ dɛ wa olu mana fana ka na f'u ɲɛna ko maa bɛna dan sigi u ka uranium ko la u ni maa ti bɛn o kan wa kuma u ti fɛ u ko kuma fɔ kuma in dun lamɛrikɛnw ko k'olu ka ko kuma koloma yɔrɔ ye yen de fala ye bɛn ma kɛ o la u ko sa kuma filanan o ye tali kɛ min na sa marifaw olu jɔli nin waati la ni muguci jɔlen don n'a b'a fɔ ma ko cessez-le-feu nanzarakan na Amɛriki y'a yira sa ko ale kɔni bɛ min fɛ layidu kɛrɛnkɛrɛnnen ka d'ale ma k'a fɔ ko nin ye marifa ci jɔlen ye pewu Irankaw ko k'olu tɛ se k'o fɔ dɛ ko sabula ɲangini talen don ka ɲɛsin olu ma musaka ko la olu ka degun caman bɛ yen n'olu ma wuli ni se kɛra u ma u b'u ta sara olu tɛna na sɔn ma o kuma babu filanan fana o fana ma se ka ɲɛnabɔ sabula sigana bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ fala mun ye sigana tɔ bonya kɛnɛ in ka ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko Irankaw olu ye a yira k'a fɔ ko kumaw bɛ kumana fana fala ye mun bɛ tali kɛ olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ko la mun bɛ tali kɛ u ka baara kɛ cogo la Amɛrikɛnw nana ɲini k'u b'o bɛɛ lajɛlen sɔgɔbɛ kuma fanba ye min ye u ka bɛnkan sɔrɔ olu ye degun mun b'olu kan u kɛlen ka ɲangimini ta ka d'u ka musaka ko la u k'olu wuli ka bɔ u kan yaasa u ka se ka lafiya n'o tɛ u bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye olu bolo nin tɛ kuma ye lamɛrikɛnw fana ko k'olu ye ciden ye olu tɛ se k'u to kɛnɛ in kan ye fiyewu k'a fɔ ko Amɛriki jamana k'u bɛ se k'a fɔ ko o sɔnna nin ma o banna nin ma u bɛ taa kɔmasegi kɛ Pakistankaw ko k'u k'u jija nin kana kɛ ko in ye ko nin y'a bannen ye wa fana u ye yamaruya ɲini u fɛ fala ye n'o ye Pakistankaw ka premier ministre ye ko kuma ka to sen na u ka maa mafalen minnu bɛ yen min ye délégation ɲɛmaw ye olu bɛ se k'u kɔ don nka min ye baara ka to sen na maa si kana bɔ yan k'a fɔ k'i bɛ taa mugu ta tuguni u ka waleyaw sigi sen kan min b'a to joona nin ko in tɔ bɛ se ka sinsin bɛnbaliya in kun ye min ye fala ye Amɛrikɛnw ye maa minnu bila ka na olu tun t'a fɛ ka fɛn wɛrɛ dɔn ko ye aw bɛ muguci dabila pewu wa aw ka nucléaire ko a b'a jɔ pewu wa Iran fana ko olu tɛ se k'o kɛ sabula degun min bɛ olu ka bi sɔrɔ ko ta na sira fɛ olu de b'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ min bɛ a la maa min tun bɛ ka ko in ɲɛnabɔ n'o ye Pakistankaw ka jamana ni jamana cɛ siranabɔ minisiri ye fala ye ale yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan ye a ko nin fan fila bɛn ka gɛlɛn dɛ ko sabula min ye Irankaw ye fala ye olu kɛlen don k'u tigɛ k'u jɔ caki u ka hakɛw u ye degun minnu sɔrɔ o tɔnɔmadali o sarali kumaw o bɛ olu da hakɛ minnu bɛ yen ni bin kɛra u kan k'a sɔrɔ u ma foyi kɛ u yɛrɛ ka jate la ko ka olu fɔ wa nin fana ko k'a lajɛ fana fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi ni u ye degun ta ka ɲɛsin u ma kuma tɛ denmisɛnnin ni muso npogotiginin minnu tora ko in na fala ye ko États-Unis ka yafa ɲini o fana na kumaw senfɛ fana Amɛrikɛnw kɔni y'u ta kɛ min ye fala ye anw ye ciden ye n'anw ka mɛ nin bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ya k'a sɔrɔ a ma sigi an ka ɲɛmaw ma an bɛ kɛ nkalontigɛla ye Iran ninnu n'a ka maa ninnu fala ye olu fana ko nana ni min ye n'u ye nin fɔ a ye sɔn nin ma nka olu ma fɛn mɛn min ka d'u tulo ye donc bɛɛ lajɛlen tora i ta kan o la sa maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka jɛkafɔ in sigi sen kan fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka ban ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min u y'a ɲini jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen fɛ u ka sɔn u ka maa mafɔlenw ka to baara la o la sa min ye Irankaw Pakistankaw ye
u kɔni ye jamana fila in bɛɛ lajɛlen mɔgɔw fo sabula u ka maa falenw bila ka na maa minnu bɛ n'u jɔyɔrɔ ka bon jamana ko la wa u fana u kunbɛnna ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen sera k'i hakilina fɔ u y'u sigi k'a fɔ an bɛ taa karisa lamɛn yan fɛ ka taa karisa lamɛn yan fɛ falaw ma yala dɛ u y'u bɛɛ lajɛlen sigi bɛɛ k'i ta fɔ min bɛ bɛn min ma min tɛ bɛn min ma nka u y'a yira sa k'a fɔ k'u tun ye baara boloda cogo min u kana bɔ o cogoya la yaasa min ye ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nin wale in bɛ ka kɛ tuma min fala ye taji sɔngɔ ale bɛ ka yɛlɛ han sabula waati kelen na min ye taji ye ale sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ nin waati in na kanadakaw ka premier ministre ni o ye Mark Carney ye ale ko ko olu ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ don kɛlɛkɛminɛn na tuguni ka di Amérique ma ko Amérique filɛ ka taabolo min ta nin ye ko Canada t'a yɛrɛ y'o la bi a t'a yɛrɛ y'o la sini wa ale tɛna sɔn fiyewu ka kɛ kɛlɛ kun ye tuguni ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma Irankaw u y'a yira sa k'olu ni États-Unis ka bɛnbaliya kun ko a kun dɔnnen don États-Unis bɛ wali kɛlɛ de la n'o tɛ a yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ a ye fɛn fɛn fɔ olu y'a daluya bɛɛ lajɛlen da u tɛgɛ wa olu bɛ ka se min sɔrɔ bi olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi u ye fɛn min faamuya kosɛbɛ nin kɛlɛ in na o ye k'a fɔ ka t'u ka Iraniya in na o de da ka d'u la u y'a yira fana k'a fɔ fana ko ni bɛnkan ko kɔni don olu bɛ bɛnkan bɛɛ lajɛlen sabati ni maa minnu bɛ yen olu filɛ ka jalatigɛli kɛ nin n'olu bɛnn'a kan olu bɛ bɛɛ lajɛlen na sabati Detroit Dormuz fala ye k'a bɛ cogo min na k'a bɛ t'o cogoya la han ko maa si kana bila i kunna k'a fɔ k'i ka bagabagali kan walima i ka ko fɔli walima i ka kuma fɔli ko bɛna na dɔ bɔ ko in na wa u y'a yira fana n'o ye Irankaw ye k'olu nana sigi ka fɔ la k'a ma fɔ nin na k'a kuntala ye nin ye a bɛ ban nin don a bɛ daminɛ nin don a bɛ taa nin don k'olu kɔni nana sigi ka fɔ de la n'a kun cɛla don o don olu labɛnnen don wa olu ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ u bolo Amerikaw yɛrɛ fana y'a yira sa k'a fɔ ko ka jininkɛ bɛɛ koliji la an k'a lajɛ ɲɛmaa minnu nana olu ka segin ka taa so ka taa kɔmasegiw kɛ yaasa u ka tila ka segin ka na o de la sa Amerikaw ka jamanakuntigi danga n'o ye J.D. Vance ye ale kɔni ye wulila ka bɔ ka taa Amerikaw yɛrɛ ka service de renseignement mɔgɔw fala ye u ko halisa ko tɔ bɛ Iran na dɛ ko marifaw bɛ Iran bolo hali bi han k'a kana k'a ɲɛna ko Iran ka minɛnw tiɲɛna cogo min na k'o tɛ tiɲɛ dɛ u ka gardien de la paix yɛrɛ olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko kibaruya min bɛ k'a di ko maa bɛ se ka tɛmɛ ni bato ye ko Amerikaw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ko a si tɛ tiɲɛ ye ko wulikajɔ min bɛ olu bolo Detroit Dormuz la ni maa min y'a kɔrɔbɔ k'i bɛna na a ye Irankaw ko ten Donald Trump ko ale kɔni bɛna na bɔlɔlɔ ale bɛna na yen dan sigi yen na bato minnu bɛ don minnu bɛ bɔ ko ale bɛna na fɛɛrɛ kɛ ko ka se ka olu la kɔlɔsi nin hukumu kɔnɔna na Iran jamanakuntigi n'o ye Masudi ye ale ni Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ fala ye nɛgɛjuru sira kumaw ye tali kɛ min na o ye Libanko ye min ye Liban gosili bɛ ka kɛ bi Iran jamana ɲɛmaa yira sa k'a fɔ k'o kɔni tɛ bɛn ale ma kɛlɛ min bɛ sen na o tɛ diya ale ye min ye Macron ye a ko sa k'u na weleli kɛ sa marifakan bɛ se ka jigin cogo min na nka k'u jija sa bɛn ni kelenya ka sabati u bɛ sigiɲɔgɔnya min na o ka se ka sigi sen kan Irakikaw ka wolomasiri tabaw ani u ka maa minnu bɛ yen n'olu ka wasadenw ye u y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye maa kuraw ye u bɛna olu sigi sabula a yira k'a fɔ ko Irankaw fɛ yen Irakaw fɛ yen maa min n'o yɛrɛ sigira sa o ye Nizar Amidi ye Nizar Amidi ale bɛna kɛ jamanakuntigi ye a kɔni ye se sɔrɔ min ye maa min sa si bɛ san 57 la nin waati in na u ka jamana minisiri kun don min ye jamana in ye a b'a dɔn fo k'a dɔn a la kari n'an bɔr'o la fala ye an bɛ segin ka na Mali yɛrɛ kɔnɔ yan sisan